ولا غبين وثيق يناويك. ما فون اسلام يا فلاي سولي فلا كنكا. السلام عليكم. بيامنا كما تبغى سافا منك وسودة بنت زمع. سودة علمنا كتبغى مسوي تبغى سنزال الله كوننا يناكا يا مدينة أمسولو فاتلي كوف أمال مسلمو أمبارك أفتبغى مسافر فوق ستان كلمة أتبغى كوننا سوي كمان فلا كرمو في أني رواية كمان كجاك فو kabila fula kolozunyo na silamaya dɛmɛni kama ani ka sababa muso sutura minnu dɔw cɛw fatura ani ka sababa muso sutura minnu dɔw n'u ka famiyu banw la ka da ka o silamaya ani ciba baden tari minnu ye u denmuso d'a ma n'o ye sina Abubakar denmuso ye ani sina Umar denmuso pour an ka nin sababu ninnu faamuya kosɛbɛ an bɛ kuma ciba n'a ka sababaw ka silamaya dɛmɛ na magan kɔnɔ sigi gɛlɛyali ciba kisi ne b'a kan a bɛna kɛ fatule ana muso fɔlɔ fatule kɔfɛ mangaw ye tɔɔrɔ caman se ciba n'a ka sababu ma silamɛya dɛmɛ na sabamuso caman n'u cɛw donna ɲɔgɔn fɛ silamɛya la o kuma ciba kisi ne b'a kan na iman don ala ya kunnafoni a ka fɔ masakɛ dɔ bɛ Habasha n'o ye Itobi dugu dɔ ye bi ka fɔ mɔgɔ tɛ tɔɲɔ ale bolo o kuma ciba ye Habasha ta bolo da amina ciba ka hakili mari donc sebe Habasha kaw tomon na kada ka c'était islamien muni magan muni défenseur tout la ani jomun duna islamien la ala kala mawlud don blakata Habasha ay warti kula ay cefarimba kula ina fo sina Usman ibn Affan alaykum magan warti badway alaykum ciba ya demso tay Ruqiyatu bint Muhammad o cefanya de alli mani Allah subhanahu wa ta'ala ciba kabo ciba yaro amal maslamo Usman ibn Mazun alna musu Khawla bintu Hakim Ubaydullah ibn Jahsh alna musu Ummu Habiba oy Abu Sufyan adi musu maga nyimo alifana iba adi musula ulubek me Habasha kawla kabila nyimo bo dim so bala ina fo Zama ali de Saudatu na ce Islamala ñoom fe Sakran ibn Amr ala ke Habasha ko nyuma sira masaka wure so ina fo ci baya fo ci kon kishin na mabaka wata kile konan na magangono sina Umar fa Islamela sina Hamza fa Islamela ci babi nake kuma basiki doni nana mo chan srana ko no Islamela ulu chan to Islamela qala ta'ala ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب الله سبحانه وتعالى كو نسرا على سرانيا على بي بودا chaman jirila jiwana ka sabo me boda soro Habasha we Qur'an kala masake siratu Maryam ani adinga Nabila Isa yuka kisabwai ay ka fo difference bates la mani uluga dinaje sina Isa ga dina kuma chen bulugo sobe no islamiyya de kadaka sina Muhammad islamiyya ci balbai kisna waka Qur'an islamiyya livre la mi jigina kisna bi ci babel de mal maslamo kuma islamiyya ni limaniya ani alaka balawna khafitna de bita ala mu'minu la jarabi pure ga do fari limaniya ka kuma Habasha kaw la fiera wati na kala Sakran ibn Amr alimi muso Saudatu alama ke mo ken baye alina bana kada amsu nana sugo ka fo kalo duna alika sugo na shufe ala kala ce ko ko kalo ko ni so la kalo la ko ni o ko ni o cibali ko re alit na fatu ciba na alim sofu Saudatu ma famia a ce mangana kamana bane do amman kuma nun famia shufna na anana sugo tuni ka fo kalo duna aka so no kalo jina ka do ka so no ani face Sakran a hogo sango ni lebon tele la kam ana naka nai a ce na fatu amsu kamana gona saba musu mununu ye uyarba kundi ka jaw so mo ko katu sanam wonno fe la ilaha illallah kama bal maslamo
Abu Sufyan dem so fana Habiba ale fana cɛ dɔrɔn chrétien o ma sigi la islam muso bulu ambai ka fo sanzaba sanan ɲɔgɔnna ale fana bɛna kɛ kiba muso ye Madina si kɔnɔ o kuma sina Umar ni sina Hamza ka silamɛya o ci taara fan bɛɛ fɛ abashaka hakili la ko makan bɛ silamɛya o kuma groupe fɔlɔ min taara olu sera ka na makan kɔnɔ u nana sɔrɔ u tɛ tiɲɛ nka basi kɛra dɔɔni ciba fana kun bɔra Tɔifa ye dugu fɔlɔ ye village fɔlɔ ka bɔ makan ala kira taara ale n'a sera ka dɛmɛ sɔrɔ yen ka bɔ makan ka lajaba la ani ka silamɛya cɛ ala y'a kɛ sigi ma nɔgɔya u y'a lajaba ciba sera ka na makan kɔnɔ o kuma habashaka minnu nana Khawlatu bintu Hakim b'ale la bɛ olu la an'a cɛ an y'a jira k'a fɔ Khawla de bɛna kɛ ciba ka furukulomaw ye o kuma ale y'a ka démarche daminɛ amna ciba jugo solmon fami no watin ayni baro na daminɛ an ka se ka ciba dɔn anaka sahabo we sina Muhammad bonya cogodi ala kara bonya se kuma cogodi ni sahabo muso bay Khawlatu bintu Hakim ay ni shiga ta ciba kaso kishna waka ako ciba ma alenya bala la jaba boyna adu suka shiledo ako ya rasulullah alaka min zawaj abaka yininga ciba yalla ifaka furukewa ne nyingal le nga abaka asuka ke furukan ciba muso furu de ba am so fulo fatura fo so wati mal maslama dinde ciba ga mo na tukoy ayalla men ka tlaga janama ila abjun furu akama ko muso la ba hakilla Saudatu min cebana kutu Habasha Saudatu bintu Zama ani sina Abubakar di muso Aisha kuma Khawlatu tara Saudatu fano fe Zama anar kibara da kula ka fo ciba fe ka adi muso fu jawabu la khajo ko kufun azim kunni nufla benin do nyoma yadda mitigi flaga furi nga alaikum assalam amma so assalam ya aiba dim sula dim so assalam ya nga ciba mi ngapsa ni harama de bela jili mi ngapsa dafa bela jili urumna ali dim sufu bon assalam alay furati ge Saudatu ni ciba nyonte watin gelen la Saudatu ka furu wati Khawla mada Saudatu roma ay Saudatu Aisha fona propose ciba kisine wana sina Abubakar dim su وأسرع سيدة أشياء بلوكن شنو دوما سنة أبو بكر فازانو بمطعم على دينا جبير بن مطعم بلوكن سيدة أشياء مني سنة أبو بكر وما خولنا أنا عدا سيدة أشياء باكلوكا رومان لو سنة أبو بكر مسوي وكمان أقولنا هذا تكلوكا سنة أبو بكر علي ترى أفازون فيه ولما سلامية Slamote utaslamou fe ay muti mininga yala wakli be ukafuru ko ina tuguni ala yashna kajira ka fo ulu ya tala tuguni kada slamou boru fo gadina ulu ya ti mamnani nable sina Abubakar mama jaye na anusira adusku kono kada ka adimuso ala ka jiga abna furu sina mor kon man sina okuma Khawla nana kana kibara da ciba kloko amba Aisha tuka mamnani ciba kishina maka nana hadisa laga fo ya foko asura Jibril nana ni Saudatu Aisha ti anani musoro kana jala ka fo abna ka muso ye jin an lahara ay ka fo kun Saudatu Aisha ti asura fo shin flan ala yake Saudatu de furula ciba maka sanza wake yani ciba ko maka ngono kuma Aisha tuka furu kera fo kuma tida kono yani sagli ngada mal maslamo kuma Saudatu yemo nisaba an sokadi mo bewla wala leno absitu billah amino dongo so way ciba musoro ka mala khalife ma ciba so sawatira ciba so sigi fo samane chama mbala saba muso munu nuye ciba unyana kalimanyala
katla ka tiba ka sosike katla ka viso kono somi ni jibla be jigini Quran ay ani mel ko bina china yap samanya bele bele kuma saudatu bina ka samanya foloso ina akra ka boma kadaka aina liminga ka bo taifa discussion ko sobe alai adususma ninga ashuta makata masjid al-aqsa la do jerusalem misri ka boma ka tay o shugule ka kla ya na sana yela ba maslamo jibla na no fe ka to saudatu de kaso saudatu bintu zama kuma sauda ka fusama ya damne fusama chama dira chiba maula seli wala an seli farda dur akara chiba basigi ratu chiba na ka wana bona dron abe fumolo minga o seli wasta'inu bis sabri was salat wa innaha lakabiratun illa ala khashin Allah subhanahu wa ta'ala ko an ya deme ni sabali ani seli ikona gona in sojara jatiga fitno fitne maslamo ma ala kala kishna baka sigala ma wono toujours islamo blagata madina ala la burakata madina ala sele ko fe ay denge zerb ibn muhammad wasro amba khadija yi jomi dama na kan hoya kala ka khad adin amna dama kale ka bisala kuma zerb ibn harisa zerb ibn muhammad ala na kana sinali ba fatima bintu asad ani fatima bintu muhammad tiba yare demso an tiba ka sono mo to wakata numbi madina bal maslamo ma tiba na ka mo basira madina ka yure so kanye sadatu kera tiba ka sono kalwilin ani sokadi tiba ra ni sojara ay ka fo sangim dafa mamana ni amba aisha fana fulla tiba ma ayabne na fa ba saudatu kumbe sambi duruni sabala udon tiba yare kumbe sambi duruni sabala amba shad funam ne na fo adi wal maslamo amina ka fo tiba muso kumbi don jama chela sina umar ale ka klap ngabo sobe ale ka miri chola tiba muso se ka difference to mumna utul qur'an ajina saudatu ka kibarela bismillahir rahmanir rahim وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن الله سبحانه وتعالى يقول عاجي فلو أربو ni mangaw ni araw dugula musubi musolom blaw kulla afma ko khimar ko mo kun findo siru cheksela buga or bla kono buga geso bla kono buga famsunu bla kono ode juyubi hinna kuma Allah subhanahu wa ta'ala ko ka fo musoyi uka musoro njigin kana udisiga kana fuka portion nu sanfe ode kara muso sudra fini hijabu mal maslamo ojigina salatu ka kibarela abi boli islam muso bela jideka kuma saudatu daga tiba muso fulai amba khadija ko fe magasi la wala ani kana se madina damnemo إن تنصروا الله ينصركم لمثلية نصا صريحا من الجبار يرضيك نصا صريحا من الجبار يرضيك